ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client on ni yamma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurulakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurulakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.
dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛba bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo ale tile 7 ye bi ye san 2025 an bɛ ale kɔnɔna na min ye farafin kalo ye ale tile 11 bi ye muharam kalo n'u b'a fɔ ko jɔminɛ kalo an bɛ ale de kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa ala ka sankura hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma basigi ni lafiya ala k'a don an ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cɛfɔ ni kan bɛɛ ala ka o don Mali kɔnɔna na ala ka Mali sɔrɔdasiw ala ka u dɛmɛ ala ka sebaya nɔgɔya u ye min ye nin babu in ye n'an bɛna sigi sɔgɔmada in na keba a bɛ to an ka maa dɔw fo
kɛrɛnkɛrɛnnenya sa minnu bɛ ni olu b'u ka ciw bɛɛ lajɛlen bila k'a daminɛ suguba kɔnɔna na ka na sugunikura kɔnɔna na ka taa se woninda la Keba fo Balabugu sugu an bɛ maaw bɛɛ lajɛlen fɔ ani Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Jaba Sidibe ye n'a bɛ Salakaw ka sigi la an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire n'o ye Gayi ye an b'ale fana fo ka taa se Faleyakaw ka gestion des affaires courantes ɲɛma n'o ye Alaji Keyita ye ka Faleya cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba k'a bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna na an bɛ olu fana fo Keba an tɛ ɲinɛ fiyewu monsieur le maire kɔ n'o ye Siriman Bacili ye monsieur le ministre Tchorno Umar Asi Jalo le génie k'an b'a fana fo kɛnɛ kɔnɔna na yan Amadu Gassama ale bɛ domaine na an ka foli bɛ s'a ma Keba min ye Bako ye sa Jangunba ale bɛ suguba kɔnɔna na a n'a ka baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Lampanikɔrɔla maaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma Buwa k'a kɛra fama ye dɛ Buwa Ture Mari Ture Buwa Surakalakaw tununnen don sisan dɛ I b'a sɔrɔ a bɛ fa wɛrɛ fɛ an b'an ka karamɔgɔ fana fo n'o ye Maraka Samake cité UNICEF la Keba min ye Wezu Kunta ye ka foli s'ale ma El Hadj Umar Sumare an tɛ ɲinɛ Baba Silakɔ ale ni Mamadu Koli k'ale fana fo ni waati in na a fana b'a ka baara la ale ni Jenekaw ani Jene Lamini dugu bɛɛ lajɛlen Keba k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na IEC ale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye anw ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Juma tɛmɛnen ale ye bataki bɔ sa k'a fɔ ko min ye IEC ɲɛmaaw ye lajɛ min kun kan ka kɛ ka bɛn n'u ka san kelen sɔrɔlen n'o kɛra kunungo ye juillet kalo tile 6 ale y'o bɔ a ma k'a bila min ye décembre kalo ale nata la defu jaabi min bɔra ko min ye école karamɔgɔ ma 18 bisi maaw ye olu minɛ sabula denmisɛnnin maa 200 ka ɲɔgɔndan sɛbɛnw mun sɔrɔlo ka olu y'o falen Banduman fɛ yan fan fɛ Bamakɔ waleya in kɛra Faleya kɔnɔna na sibiri don a kɛra don kelen tɔnɔ 3 ye sabula tɔnɔ 3 ye mun ye u ka dɔgɔtɔrɔso n'u ka CSCOM ye ale la kurakuraya ka tila ka ambulance kura fana san ka di u ma musow olu ka nakɔ o fana kurunbɔ karila ka taa se sifinw ka so ma baara mun kɛra Faleya kɔnɔna na an na olu yira aw la Radio Mali mɔgɔw olu fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan Keba sɔgɔmada in na fana an bɛna taa an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen siman sɔngɔ gɛlɛyaliko kuma o baabu bɛ yen sabula a yira ka fɔ ko siman sɔngɔ gɛlɛyara an bɛ taa fana Gawokaw fɛ yen taji sɔngɔ gɛlɛyalen olu fana fɛ yen sigikafɔw bɛ sen na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na sa Mali météo maaw Keba u ye bataki bila ka na san yɛrɛ kun fili n'o k'a bɛ dasiw a mɛ sɔrɔ a y'a kɔlɔsi n'Ala sɔnna ma Mali météo maaw fana ka bataki bi yan sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamu cogo min. Keba bi sɔgɔmada in na an bɛna don kɛnyɛrɛye kalansow o kɔnɔna na kɛnyɛrɛye kalansow nana cogo di kɛnyɛrɛye kalansow bɛ dabolo jumɛn na kɛnyɛrɛye kalanso dɔw kɛlen don ka degun jumɛn se an ka jamana ma bi Keba bamananw ko maa tɛ kodɔn kalama maa tɛ kɔrɔ kalama wa don o don tulo bɛ taa kalanso maanifin ni ɲinɛna I jujɔn kɔ I labanko b'i kamana gan kosɛbɛ kalan ale ni dɔnni ti kelen ye kalan ale ni lamɔ ti kelen ye nka kalan ti taa lamɔli kɔ Keba denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ ye n'i y'a mɔ cogo min a bɛ ja o cogo la wa a b'o de maanifinya fana fari da anw banna fɛn caman ma an ka jamana kɔnɔna na an ka mara kɛcogo an ka labɔn kɛcogo an ka ladon kɛcogo Filalakaw fɛ yen an ka ladon n'an ka maaladon kɛcogo Sinafaw fɛ yen Bɔbɔw fɛ yen Miyankaw fɛ yen Mɔsiw fɛ yen Dafinw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marakaw ni Fulaw ni Bamananw fɛ yen Keba an ye nin bɛɛ lajɛlen to yen
kabini anw kɔni ni tubabu ye ɲɔgɔn ye kana colonisation do o ye anw caman ɲinɛ an yɛrɛ kɔ an ka maanifinya an ka tabiya an ka kow kɛcogo an ka adamadenya kow sigicogo ɲɔgɔn kan an bɛnbaw ye fɛn minnu dilan ka bila an ɲɛ n'an ka sigi bɛ se ka ja an ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na wa fo bi a bɛ den dɔw yɛrɛ ɲɛna k'u n'u faw kɛra filan ye u b'u dala minɛ u baw bɛ fara u kan aw bɛ fɛ cogo di o den ka se ka ɲɛ sɔrɔ aw bɛ fɛ cogo di o den ka se ka kɛ den barikama ye aw bɛ fɛ cogo di o den ka se ka taa ɲɛ gwadomusow a y'a hakili to aw denw na a y'a hakili to aw denw na dutigiw a y'aw ka dutigiya kɛ denmisɛnnin n'i ma ɲɛji bɔ a b'i ɲɛji bɔ an ye an ka taabolo bila ka tugu nansaraw ka taabolo kɔ o taara n'an ye ekɔli kɛnɛ kan ekɔli min ni o ye miirina ni hakilina don an ka maa dɔw la a kɛra olu yɛrɛ ɲɛna sa ko ko kan ka kɛ jamana kɔnɔ o bɛɛ ye olu ta ye nka keba bi an bɛna na mun fɔ o ye kɛnyɛrɛye kalansow olu yɛrɛ ye degun min se anw ka jamana ma ka na ni dunko juguya ye dunko juguya ni yuruguyurugu min tɛ se ka lakali bi keba an kan tɛ kɛnyɛrɛye kalansow ma minnu ye jɛkulu sigi ka dɔn sigi ka ɲɛmaya k'a la k'u hakili to u yɛrɛ la yaasa baara in kana tiɲɛ o maaw bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don yaasa kɛnyɛrɛye kalanso ɲɛnamaw ka se ka t'u sen kan yaasa kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen n'u la u b'u k'u sigi kun dɔn karamɔgɔya kalanso kalandenw min ye baara yɛrɛ kɛcogo ye u ka se ka sigi sen kelen kan an b'o kɛnyɛrɛye kalanso tigilamaw fo kebaw ka cɛsiri ni timinandiya la an mago bɛ min na bi o ye kɛnyɛrɛye kalanso kura minnu bɛ yen bi keba n'olu nana ka na an ka kalanso tiɲɛ n'olu nana ka na an ka kalan yɛrɛ k'a buruja n'olu nana ka na falen ni yuruguyurugu don an ka kalan fan bɛɛ lajɛlen na bi fo an jɔrɔlen don an ka ekɔliko yɛrɛ bɛna kɛ cogo di keba fɔlɔ min ye ekɔli karamɔgɔ ye n'i ma ɲinɛ n'i ma fili an fa ala ka hinɛ la n'o ye jawe jakite balabugu a ko an ma ni ekɔli karamɔgɔ kelen kun b'i bolo sigida la keba dɔgɔtɔrɔ de b'i bolo dugu ale ko ɲɛnabɔbaa de b'i bolo dugu ale maa kalannen de b'i bolo lɛtiri kalanna o de fana b'i bolo maaw bilasiraliba o de fana b'i bolo o de tun ye ekɔli karamɔgɔ ye jɔyɔrɔba ye nin baara cɛɲumanba in yaasa ka se ka degun bɔ a la a nana ye k'a fɔ ko min ye mali kɛlen ka don démocratie kɔnɔ ko maa caman de bɛ keba olu ye kalan kɛ nka faso tɛ se k'u bɛɛ lajɛlen ta jeune diplômé u kana sigi to sigi la kɛrɛfɛ pewu a fɔra sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan ekɔli ko k'a lajɛ gouvernement tɛ se ka min kɛ o ka di olu ma Alpha Umaru Konare ye nin hakilina in ta k'a fɔ ko ka yamaruya di kɛnyɛrɛye kalanso ka se ka sigi sen kan Alpha tun ka miirina ye mun ye o ye ka nin kura fiyɛ ekɔliko la ekɔliko min ni ekɔlidenw ka ca kilasi kɔnɔna na ekɔliko min ni bɛɛ lajɛlen tun tɛ se ka baara sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen olu ka se ka taa baara kɛ ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye hali n'u tɛ faso ka ca la a ka dɔn k'a fɔ bi se dɔ ka di u ma u fana ka se ka baara kɛ keba nin miirina ɲuman in nin hakilina ɲuman in min taara président Alpha Umaru Konare fɛ a bayɛlɛmana bi dɛ a falenna bi pewu nkan tɛ kɛnyɛrɛye kalanso bɛɛ ma nka an ye kalanso ye bi an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ye wari ye ko bɛɛ lajɛlen ye wari ye kalanso dayɛlɛla wari bɔ la yuruguyurugu kɛra ka kalanso sigi sen kan wa min ye kalanso ye a nana an ka kalanko tɔ bɛɛ lajɛlen don galama na basigi lafiya o bɛɛ lajɛlen bɔra a la n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a kun kɛ kun ye maa minnu bɛ yen ko olu ye diplôme sɔrɔ ko karamɔgɔw don olu ka se ka baara sɔrɔ n'a kun kɛ kun ye maa minnu bɛ yen ni kalan yɛrɛ ka di olu ye kosɛbɛ n'u ye kalanko kɛ n'a b'u dusukun na u b'a fɛ ka karamɔgɔya k'ale matarafa hali bi a yɛlɛmana keba wari b'i kun n'o y'a sɔrɔ i ye homme d'affaires ye e bɛ se ka kalanso a dayɛlɛ i ye jagokɛla ye e bɛ se ka kalanso dayɛlɛ i ye sɛnɛkɛla ye i kɛra taabolo fɛn fɛn lajɛlen fɛ sa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalanso dayɛlɛ bi ɲɛɲinini t'a la faamuyali t'a la a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye kinibolo b'a di numanbolo b'a minɛ wari ani yuruguyurugu k'o sigi sen kan jamana nafolo k'ale buruja bɛɛ lajɛlen ɲɛ corolen ɲɛna kalanso dɔw fɛ
ani karamɔgɔ dɔw fɛ ale ni wari ɲinina jugu dɔw fɛ mun y'an ka kalanso a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma keba bi n'i taara kɛnyɛrɛ ye kalanso dɔw ta k'u lajɛ i bɛ masaya segin ala ma kalan kɛcogo ɲuman u ka sira t'o fɛ kalanso yɛrɛ kan ka kɛ ni kalanminɛn minnu ye u ka sira t'o fɛ ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka maaw kalan u ka sira foyi t'u fɛ an dɔgɔnin dɔw ye dɛfu jɛ dɔw bɛ olu ye examen wɛrɛw jɛ an b'u ta ka na n'u ye u kana denmisɛnninw kalan u ye fɛn ɲuman fɔ saw u ye kolon fɔ saw labɛn min kɛra u ka sira t'o fɛ kalan bɛ ka kɛ so min kɔnɔ o ka ɲi wa so kolonnin dɔ don min ye fenɛtiri t'a la samiya mana se ji bɛ taa n'a fan bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ bila kulu k'o lakɔlɔsi n'olu bɛna lakɔlɔsi la don min na an bɛ musaka labɛn ka di olu ma olu fana bɛ t'u sigi minisɛri kɔnɔna na k'a kalanso bɛɛ ka ɲi keba wari dunko juguya ni yuruguyurugu namara ni nkalon a filɛ nin ye k'an ka kalanso don ngalama na kɛnyɛrɛye tigilama dɔw fɛ bi mun de bɛ yen fɛn o fɛn bɛ yen ko o bɛ se ka sɔrɔ ni wari ye o bi san keba n y'a f'i ye n ko wari ka di maa min ye foyi maloya t'o la wa an dun caman bɛ yen bi wari ɲɛkɔrɔ an min bɛ se k'an yɛrɛ minɛ o jama man ca dɛ keba o hukumu kɔnɔna na wari ye ko bɛɛ tiɲɛ aw bɛ wuli ko min ye forodi ye keba ɲɔgɔndanw na ka namara kɛ ka mɔti ɲuman di dɔw ma o bɛ se ka kɛlɛ cogo di maa minnu ye kalan kɛ kalanso kɔnɔ kalanso yɛrɛ tɛ kalanso ye mɛtiriw bɛ baara kɛ ni minɛn min ye o tɛ yen directeur ka sira tɛ a la san nana o san mana o kalandenw yɛrɛ nana o u colola o olu ka sira t'o si la mun bɛ ka k'u kunna ka sira t'o la n'olu ma taa nɔti yuruguyurugu k'a san k'a di u ka denmisɛnninw ma u bɛ mun de kɛ keba bana in yɔrɔ de filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ bi k'an ka siniɲɛsigi don ngalama na an ka diplôme sigana b'a caman na an ka kalanw kɛcogo yuruguyurugu donna la wari bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sa k'a daminɛ examen daminɛ fo ka taa ban ni wulila k'i jɔ k'i b'a kɛlɛ kɛ u b'i galo ka bɔ yen i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ni ne kɛlen don bi ka kɛ bana ye bana min n'a bɛ k'an ka kalanso ka bɔ kɛnyɛrɛye kalanso dɔw yɔrɔ k'an ka kalanso k'a don ngalama na keba wa bi mali kɔnɔ k'a fɔ k'i tilennen i ye laadiri ye i bɛ baara kɛ ka ɲɛ n'i bɛ kalanso ko ɲɛnabɔli la u b'i danbe b'i la koyi u b'i bɔ i taabolo la sabula i ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'a dɔn k'a fɔ k'olu ta kun ye min ye olu bɛ k'u ka wari de ɲini o de la bisa maa caman bɛ yen u ko ni nin ma falen an bɛ ka fɛn o fɛn ɲini ko u ka se ka kɛ karanko hukumu kɔnɔna na a tɛ se ka ɲɛ sabula jamana yɛrɛ kɛlen don ka baara ta k'a di minisiriso min ma n'o kan ka wuli k'i jɔ ka nin dunko juguya ni nin yuruguyurugu kɛlɛ ka nin namara kɛlɛ kalanso dayɛlɛliko la kalanminɛnko la kalanyɔrɔ la kɔlɔsiliko la keba kalanso dɔ bɛ hali ɲɛgɛn t'a kɔnɔ fenɛtiri tɛ yen da tɛ yen foyi tɛ yen a bɛɛ lajɛlen ngalamusilen don ɲɔgɔn na nka maa minnu fana bɛ yen ko olu bɛ autorisation d'u ma u bɛ agrément d'u ma u tɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ olu tɛ hali u ɲɛ jɔ hali tɛ kala ta k'a lajɛ ka taa lajɛ a kalanso bɛ cogo min maa minnu bɛ yen keba k'olu ye école privée ka ɲɛmaaw ye u y'a da turu la k'a da jaba la k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan juguman bɛ se ka bɔ u sen na cogo min na a ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ jɔnni sen dalen don nin ko in ka bi ministère de l'éducation kɔnɔna na maa jumɛn bɛ yen bi n'o ta ye nin kalanso ninnu ye n'u ye kalan danbe bɔ a la ka kalan hɔrɔnya bɔ a la ka mɛtiriya lafu an ka jamana kɔnɔ f'o de ka ɲini bi kana bali la i ka taa sɔrɔ denmisɛnninw bɛ dɔrɔgu ta la ekɔliso kɔnɔna na dɛ keba a kana bali la i ni denw ka taa bɛn buwati kɔnɔna na dɛ a kana bali la i ka denmisɛnnin fitininw kɛlen bandi ye bi ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kaso la dɛ sabula nin kalanso sugu de b'an fɛ yan lakɔlɔsili t'a la lamɔli t'a kɔnɔ kalan t'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛnnen don i bɛna wari di k'i den tɔgɔ sɛbɛn a bɛ paase don o don mɔtiko sira t'a la anw yɛrɛ minnu ye denbaw ye an ka sira foyi t'a la n'a bɛ paase dɔrɔn a ka paase an tɛ nɔti lajɛ an tɛ kaye lajɛ an tɛ taa ekɔliso la ekɔli ta don a n'a examen kɛ don an mago bɛ o de la a bɛ fɔ k'an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ko examen setɔ don an b'o fana sara tuguni denw sa wulikajɔ de bɛ se ka sasa ka mɔgɔw ɲini olu b'olu la paase cogo min keba o nɔti kolo o kalanden kolo o bɛ taa kɛ jamana jumɛn siniɲɛsigi ye k'o bɛ se ka ɲɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o siniɲɛsigi bɛ min nin degun de b'an ka kalanyɔrɔw la bi kɛnyɛrɛye kalanso dɔw nana mali kalan ci nka a tɛ ka kɛ ɲɛmaa dɔw kɔ dɛ fo gouvernement ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in de la bi yaasa jamana yɛrɛ a ka kalanko ta ba la keba o tɛ école privée ye wa faso yɛrɛ kɛlen don ka minnu sigi sen kan bi an ka marabolo n'an ka cogodaw la
denmisɛnnin minnu bɛ ni olu ka cantine scolaire fana kan ka sigi keba min ye faso yɛrɛ cakɛla ɲɛmaa dɔw ye olu fana kɛlen ka taa u sigi k'o musaka fana kɔnɔ a dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fo ka 10% di olu ma min ye denmisɛnninw ye u ye dumuni kɛ sa o u ma dumuni kɛ sa o olu ka sira fosi tɛ a fɛ fɔlɔ denmisɛnninw bɛ taa ekɔli la burusi kɔnɔ yɔrɔ ninnu na ko yaasa u ka se ka dumuni sɔrɔ nka bi dumuni tɛ yen dɛ a wari bɛɛ lajɛlen bɛ dun kalan ɲɛmɔgɔw fɛ fo ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ o tile ka laɲini laban na keba a ye sɛbɛn min bɔ k'a bi bɛɛ lajɛlen y'a ye ekɔliso hakɛ min bɛ yen n'o bɛ sariya kɔnɔ hakɛ min bɛ yen n'o tɛ sariya kɔnɔ wa minnu bɛ sariya kɔnɔ fana keba olu fana bɛ degun kɔnɔ sabula musaka min kan ka da aw ma aw ka baara kɛ nin kalanso zanni kelen kelen minnu bɛ yen n'olu tɛ baara kɛ n'u tɛ foyi kɛ u b'olu fana kumaniya u ka hakɛw ma k'an ka kalan kɛ yaasa an ka siniɲɛsigi ka se ka basigi kalan yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu dan ye kalan ta don ani examenw kɛ don n'o tɛ kalan fan foyi tɛ ɲɛsin olu ma denmisɛnninw bɛ kilasi min kɔnɔ a kilasi bɛ cogo di npanw sigi cogo bɛ cogo di fenɛtiriw bɛ cogo di denmisɛnninw yɛrɛ bɛ cogo di keba walayi ne hakili b'a la don dɔ la ne nana an ka ekɔli la k'an to 6e na ne kun pɛyin bali misi ye ne lasigi ka ne kun gana n'i t'a pɛyin a bɛ gana yan joli b'i sen na n'i t'a furakɛ a bɛ furakɛ ekɔli la kaye tun bɛ d'i ma i bɛ taga ekɔli la i bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la denmisɛnninw yɛrɛ tun mana ekɔli directeur ye o ye nisɔndiyaba de y'i bolo ekɔli kun ka di mɔgɔw ye kalan tun bɛ ba la bangebaaw tun bɛ taa kalo ni kalo ɲɔgɔnyew tun bɛ kɛ ekɔli tobiliniw tun bɛ kɛ denmisɛnninw tun bɛ ladon ekɔli karamɔgɔw jan bɛ u ka kalandenw na u b'u lakɔlɔsi a tɛ ku i la diɲɛ kɔnɔ i ni bɛ se ka bɛn weekend fɛ keba sabula an ka kalan waati an tun tɛ kalan kɛ dimanche dɔrɔn de ani alamisa wula fɛ n t'a dɔn n'a bɛ cogo min sisan i kana fɔ ko n yɛrɛ hakili tɛ n denw na e cɛ i da fiɲɛ bɔ cogo ma ye kuma dɔw la dɛ i bɛ tuna kuma caman keba bi kado an b'a di ministre de l'éducation ma a ka wuli k'i jɔ a ka cɛsiri kɛ a ka baara ɲɛɲini a kana da examen organisé ni année scolaire rentrée scolaire labɛnni ma a ka hakili to kalansow la ekɔlisow bɛ yen lycéw bɛ yen baarakɛyɔrɔw bɛ yen minanko bɛ ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ don la ne dabali banna o kibaw ne tɛmɛna lycée dɔ da la ne m'a dɔn ko lycée in yɛrɛ don yɛrɛ plaque min yɛrɛ b'a da la o bɛɛ binna koko karilen don maître bɛ bɔ de ka taa ɲɛgɛn na fan wɛrɛ fɛ wari min dun bɛ don kalanko la ncinin tɛ dɛ jamana bɛ wari min don kalanko la an ka jamana kɔnɔ yan bi ncininin tɛ e m'a ye sisan fo mɔgɔ wɛrɛ b'a fɔ ko faamaden ekɔli e t'o mɛn n'olu ye faamaden ekɔli olu bɛ se ka redoubler wa olu tɛ se ka redoubler keba fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ sigi sen kan o de la an kana an jigi tigɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ refondation a taa fan ka ca yɛlɛma a taa fan ka ca nin bɛɛ la fana keba syndicaw fana bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la dɛ jɔyɔrɔ ɲini kapuya dekapuya akademiya nin bɛɛ lajɛlen fana syndicat kɛlɛw fana bɛ sen na olu fana bɛ kɛlɛ kɛ grève bɛ kɛ ka jɔyɔrɔ ɲini ni grève kun bɔra ni jɔyɔrɔ dira grève bɛ bila taa tɛmɛnɛ si tɛ bɔ maa si tɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la nin bɛɛ de bɛ jamana in kɔnɔ a sera sa n'an b'a fɛ siniɲɛsigi ka k'an ye an k'an ɲɛsin kalan ma keba an yɛrɛ bɛ ka mun kalan an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka kalan jumɛn kɛ an ka denmisɛnninw kunna a kalan bɛ mun ye an ye denmisɛnninw bɛ kalan janba min na bi diɲɛ kɛlen don baara de ye baara sifin ye baara de ye kalan kuntalajan in k'a daminɛ première année ka taa se 6e ma ka bɔ 6e na ka taa daminɛ 7e ka taa se 9e ma ka tila ka taa lycée san 4 kɛ ka b'o la ka taa université kɛ e bɛ tulo la cogo di k'e bɛ baara sɔrɔ e ma baara yɛrɛ kɛ ka ban wa baara dege siraw an k'an ka denmisɛnninw dege a la baara mun bɛ an fɛ yan n'a bɛ nafa ɲɛ an k'o lataa o siraw fɛ kalan janba in diɲɛ ka teli a ma bi diɲɛ ka teli a ma dɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ ten cogo la bi an mago bɛ baarakɛla caman na a ɲuman t'an bolo an ka jamana kɔnɔ yan an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ ministre de l'éducation fɛ nin y'anw ka sɔgɔmada in na kado ye ka d'a ma sabula an ye sɛgɛsɛgɛliw caman kɛ keba an b'a fɛ k'a to yen k'a bila ekɔli ta la nka an y'a ye k'a fɔ suyɛni ni yuruguyurugu min kɛlen filɛ nin ye ni bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa minnu y'a kɛ a bɔbɔ yɔrɔ minnu na keba dɔɔni wa hali o yɛrɛ fana n'a ye keba ekɔli karamɔgɔnin de bɛ taa bila kaso la han
munu y'a ko jubaju ye n'u ye wari bɔ k'a di n'o ye kɛyɛrɛ ye kalansotigiba ninnu ye keba olu tɛ minɛ dɛ ekɔli karamɔgɔ minnu fil'u bolo nin ye u bɛ t'olu de datugu mais maa minnu yɛrɛ y'a ko dugumana ye k'a fɔ ko olu b'a ko duguma olu ye wari bɔ k'a di k'a ko in sigi sen kan olu se tɛ k'olu ma dɛ hali san wɛrɛ u bɛ segin a kan mun don keba minɛna ɲinan san wɛrɛ n bɛ taa Kasimu fɛ yen n'o minɛna n bɛ taa Falaye fɛ yen n b'aw bɛɛ kɛ kaso la k'aw danbe tiɲɛ k'aw ka tɔnɔ wala nka ne kɔni bɛ n ka wari de d'aw ma o la min ye ɲɛmɔgɔw fana ye ekɔli karamɔgɔ tɔnw a ye kalan k'aw ka maaw kun a ye kuma aw ka maaw fɛ keba fɔlɔ mɛtiriw tun tɛ se tun t'u ye walayi ne hakili bɛ an ka misiw ka sara la walayi se foyi tun t'u ye kalo tun tɛ sa nka o tun t'a to ka ekɔliden deli wari la o tun t'a to k'a fɔ ko ekɔlidenw ka na ni nin ye ko ka na d'u ma o kun t'a to k'u ye jogo juguya ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma olu yɛrɛ de tun ye misali ye anw bolo an ka karamɔgɔw an ka misiw ani an ka madamuw olu de tun ye misaliya ɲuman ye anw bolo n'an y'u donfiniw ye u kolen jɛlen parilen fɛn t'u bolo nka min b'u bolo o jɛlen don tiɲɛ na i yɛrɛ bɛ u ladege n'an ka kalan tɛ se ka segin o ma karamɔgɔ minnu bɛ yen ni kalanso minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin ko ninnu kɛ u k'a to fana kɛ yɛrɛ ye kalanso ɲɛnamaw olu fana ka se ka ɲɛ sɔrɔ parce que ɲɛmaya bɛ olu la olu fana bɛ fɛ ka baara kɛ ka ɲɛ nin y'an ka kado ye sɔgɔmada in na ka di kalan minisiri ma k'a ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan Mali jamana ka se k'i jɔ a kolo la an ye danaya ni sewa ni fɛn minnu d'u ma ka se ka an ka sifinnakaw kalan ka ɲɛ siniɲɛsigi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'an ka jamana sama ka bɔ nin dunko juguya ni yuruguyurugu la kalanso hukumu kɔnɔna na a fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kalanden ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin ye an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di minisiri Sisabane ma. Keba min ye ISC ye ale ka san kelen sɔrɔli o baara tun kan ka kɛ an fɛ yan Mali Burkina Niger ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye anw ka nin sɔrɔdasiba in ye min ye général d'armée Asimi Goïta maa nin min ni a bɛ kodɔn ka ko yɔrɔ dɔn jateminɛ basigi ani ko ɲɛmajɔ o maa don faamuya ka bon sɔmi ka jan min ye maaninfinw ye a bɛ u kɔnɔkow dɔn kosɛbɛ adamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman ni tabiya la ka se ka faamuyali kɛ fana a duminnen don o bɛɛ lajɛlen na Keba ISC ale tun kan ka na lajɛla anw fɛ yan Bamako min ye ɲaamɛ tɛmɛnen kɔfɛ Asimi a ye bataki kɛ k'a di ministre Ablaye Diop ma k'o ka taa n'a ye Mali télévision so la juma tɛmɛnen lajɛ in n'ale tun kan ka sigi sen kan sa ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ min ye Asimi ye yanni a k'o kɛ a ye wele bila Abdramani Chani ma k'o hakilina ɲininka ale b'a fɛ k'o ka kɛ cogo min o kɔfɛ min ye Capitaine Ibrahim ye Ibe ale fana ɲininkara o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u bɛn'a kan k'a yira k'a fɔ min ye ISC ka ɲɔgɔn lajɛ ye n'o ye san kelen tɛmɛnen kɔ ɲɔgɔn lajɛ ye ko Asimi k'a ka tɛmɛ ni baara ye décembre kalo wasara Bamako sigi la yaasa u ka se ka na o kɛ o la sa Ablaye Diop ale taara Mali jabaranin na ko jamanakuntigiw n'olu ka collège ISC kunna o y'a yira sa k'a fɔ ko ka ko in bɔ a dɔgɔkɔrɔ Keba bɔ dɔgɔkɔrɔ in a tɛ komi i n'a fɔ kɔrɔlen i n'a fɔ jamana dɔw bɛ olu senkɔrɔma don olu bɛ u senkɔrɔma don wa min ye miiriya fana ye k'a fɔ k'a jagoyalen n'u kan o tɛ ISC jamanaw ka bɛn n'u ka keleya kɔnɔna na lajɛ fɔlɔ min n'o y'a to ISC sigira juillet kalo tile 6 san 2024 Nizɛrikaw fɛ yen o hakilila kelen o de bɛ senna hali bi min ye ISC ye fɛɛrɛ minnu sigilen don sa ka kɛ ka baarakɛla ye o ye an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn hakili sɔrɔ an ka bɛn fɛn kelenw na an k'olu sigi ɲɔgɔn fɛ n'o y'a sɔrɔ bi na maa dɔw bɛ yen olu ka filɛlikɛlaw bɛ taa bɔ ɲɛmaa wɛrɛw fɛ yen kuntilennabaw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛw de la laɲiniw bɛ k'u fɛ kuma dɔw la k'u bila ka girin ka taa kow la ISC ta tɛ ten ISC ta ye bɛnkan ye bɛnkan min ni bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina di n'u saba bɛnna min kan baara bɛ kɛ ni o ye o la sa laɲini minnu kɛra sa
n'o ye ka ko bɔ a dɔgɔ kɔrɔ jamanakuntigi saba u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka laɲini don Bamako sigi min bɛna kɛ a tɛ ko min fɛn wɛrɛ don koyi farafinna ka kelenya ani farafinna ka miiriya a tu caman tigɛra Bamako ale kɔnɔna na yan a tɛ ko min n'a sɔrɔ u y'a fɔ u kunfɛ ten ko ka Bamako ta wa min ye Asimi yɛrɛ sugandili ye ka bila AES kunna Keba a ma bɔ sanfɛ ka cun miirinaw ni jateminɛw de nana k'a jateminɛ sa min ye AES ye a ka laɲinibaw ye jumɛn ye fɛɛrɛba minnu bɛ se ka sigi sen kan Asimi ale ka wari kɔnɔna na sa Keba u ye passeport sɔrɔ koyi min ye AES passeport ye o kɔfɛ sa u ye fɛn caman boloda min ye jamana saba in ye sa olu kɔni y'o bɛɛ lajɛlen sigi Keba k'u t'a fɛ Bamako sigi ale ka kɛ k'a sɔrɔ min ye sɔrɔ yakubayali ye n'o ye banque d'investissement ye o ka sigi sen kan Asimi a bɛna u farali min kɛ ɲɔgɔn kan Bamako yan ko tɔ bɛna na jɛya kuma tɛ ka farafinna ka kelenya ko k'o siraw minɛ min ye nin baara in ye n'o ye AES ye a ko sa fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don a bolo yanni Asimi ka jɔyɔrɔ bila Bamako kɔnɔna na yan o fana bɛɛ lajɛlen bɛna dan tigɛ baara bɛna na taabolo kura minnu fɛ wulikajɔ minnu bɛna na kɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛna na sigi sen kan ale ni laɲini ye min ye ka sinsin Asimi sera ka baara minnu kɛ ma k'u b'o bɛɛ lajɛlen sigi maa bɛ se k'i sigi ka mun kɔnɔ Keba o ye k'a fɔ sa min ye baara min natɔ ye nin ye o ye ninkura fiyɛtɔ yɛrɛ ye AES la koyi sabula min ye furancɛla fanga olu kɔnɔna bi i b'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye san 5 o baara daminɛ calatigɛ jɛkulu minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye wasabulonw ye olu fana bɛna jɛ ka baaraw kɛ min ye impôt kow ye u bɛna olu lajɛ fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan sa min ye nasira caman fɛ ka fara min ye sɔrɔdasiw ta kan o bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan sɔrɔdasiw ta yɛrɛ min ni ale y'a to bi Menakakaw fɛ yen Tilaberikaw fɛ yen Kɔnɔnjarikaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Bamacɔwari Njugawale kɛlɛbaw olu kɔni kɛlɛ bɛ ka ɲɛ sɔrɔ yen Bamako sigi a kan ka na fana sɛbɛnba belebele minnu bɛna n'a to sa min ye AES yɛrɛ a ka musaka ko a n'a ka wari ko k'olu kumaw dankɛnɛmaya baara bɛna sigi sen kan fana an n'an fanfɛ bolo maaw bɛna se ka ɲɔgɔn faamuya cogo di sigi kɔnɔna na sɛbɛn fana bɛna dilan ka bɛn Bamako décembre kalo nata ma Keba min ye AES yɛrɛ sa a jɔyɔrɔ ka ngolo fa kosɛbɛ min ye yɛrɛma hɔrɔnya ta sira kan ale ni baara caman fɛ AES a ka san kelen sɔrɔ in kɔnɔna na ko ka Asimi fo wulikajɔ ni cɛsiri a y'o baaraw kɛ hali kɔsa in na a bɔla Irisilakaw fɛ yen a ye min fɔ o de don ni maanifin ni ma jɔ i jɔkolo la k'i miirina kɛ kelen ye a ka gɛlɛn ka se ka fɛɛrɛ ɲɛnamaw sɔrɔ i ka siniɲɛsigi baaraw la o la sa min ye Bamako jɛrɛ min bɛna kɛ a bɛna kɛ sababu ye sa u ka se ka hakilinabaaw fara ɲɔgɔn kan taabolo kura k'o sigi min ye yɛrɛma hɔrɔnya baara minnu bɛ yen n'olu bɛna sigi sen kan o ka se ka fɔ sa bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali dɔn o ko la Bamako lajɛ ko a bɛna to fana min ye yɛrɛma hɔrɔnya baara ye ka dɔ fara o kan Asimi ale bɛna n'a jɔyɔrɔ di maa wɛrɛ ma yaasa u ka se ka taa ni tako filanan in ye ka kɛ n'u ka laɲini ye o la sa bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ Keba o ye k'a fɔ Bamako yan kɔni AES a nana ɲɛmaa kura sɔrɔ Bamako décembre kalo nata in na n'an bɔra yen n y'a f'i ɲɛna k'an kun bɛ faleya sibiri tɛmɛnen an bɔra faleyakaw fɛ yen faleya sa olu kɔni sifinnaka minnu bɛ yen an'u ka mairie ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi n'o ye Alaji Keyita ye olu ye baara belebeleba saba boloda sibiri don o hukumu kɔnɔna na sa u ka dɔgɔtɔrɔso kura ale min jɔra n'o kɛra kura ye u ye o kurumo karili kɛ o fana senfɛ sa ambulance kura sanna o ambulance in k'o di min ye musow ka nakɔforo ye ka taa fara sifinw ka so kan nin bɛɛ lajɛlen kurumo karila maa mun tun bɛ kɛnɛ kan sa minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye docteur Yusuf Kulubali o bila ka taga min ye Keɲeba yɛrɛ médecin chef ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Keɲeba ale préfet kan n'o ye Kanta ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan Keba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ CNT ɲɛmaa dankan 4 na n'o ye Ame Funema Almadani ale tun bɛ yen alimaw ka baɲumankɛ jɛkulu min b'an fɛ yan n'o ye CIC ye Sala Babi ale fana tun bɛ yen ka taa fara premier ministre ale ye Wasado Aladu Kulubali la k'o bila ka taa ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sufin kunna sa Boubacar Sango ale tun bɛ kɛnɛ kan o tɔgɔ la ministre min fana bɛ yen n'o ye kɛnɛya ministre ye ale fana ye maa bila ka taa ko in kɛnɛ kan ka taa fara faleyakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan sa baara kɔni kɛra sɔgɔma fo wula fɛ min ye faleya cɛna muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen nana ndolati kɛnɛ kan ka kurumo karili ni laseliw bɛɛ lajɛlen kɛ yen min ye muso ka
maaw ye denmisɛnninw taw ka taa fara alaji yɛrɛ kan ale ni maa welelen dɔ Sala Babi an bɛ Furema Ramadan ka taa se ministre de la jeunesse ministre de la santé ale ni premier ministre ka cidenw u bɛɛ lajɛlen ye kuma ta ka fara faleya taw yɛrɛ kan nka kibaru mun ɲininu fɛ ko dɔgɔtɔrɔso ye k'u kana to ten dɛ k'u ka taa ORTM maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan u ye jaa min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Faleya dɔgɔtɔrɔso lakurayali bɛɛ jigisigi lafiya ani sutura de yira faleyakaw ani u sigiɲɔgɔnw na u y'o de dɔn o de la u bɔra ka caya nin kana dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛli la walasa k'a yira ɲɛmaw la k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso in bɛ jɔdaba la olu ye. A population bɛ taa fo maa ba naani ani 37 Sascom min kun b'o yɔrɔ la ale kun dégradera fo k'a dama tɛmɛ koko binna ni san wulila mɔgɔw bɛ boli ka taa parce que ji bɛ jigin donc maternité yɛrɛ kɔnɔna la ni san nana dɔrɔn u bɛ filenw de ta ka ji soli ka bɔ Sascom kɔnɔ mais aujourd'hui alhamdulilayi. Nin baara in musaka bɔra association des acteurs engagés de la commune de Faleya fɛ a musaka bɛ tigi jɔ sefa wari $160 la baaraw ɲɛsina kɛrɛnkɛrɛnnenya la karodaw ma ɲɛgɛnw labɛnni jiko ni yelenko sabatili sigiyɔrɔkow birow minɛnw bilali baarakɛlaw ka bolo kan ani ambulansi kurakura kelen k'o san k'o di dɔgɔtɔrɔso in ma. Association des acteurs engagés de la commune de Faleya ka nin baara in bɛ a yira k'a fɔ kɛnɛya ye maaya jɔsen fɔlɔ ye. Nin kun tɛ dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛn dɔrɔn ye bari association des acteurs engagés de la commune de Faleya u ye yɔrɔ fana jɔ denmisɛnw tɔgɔ la min b'a to denmisɛnw bɛ se ka t'u ka ɲagariw kɛ ye wa u ye jibon dɔ di Faleya komini dugu 21 bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa n'Ala sɔnna ma min ye Faleya ye an na tila ka segin ka na ale kan yaasa a bɛ se k'a faamuya an ka laseli nataw la. Sala Babi ale kumakan ka taa se maa minnu bɛ yen ni olu ye Alaji Keyita yɛrɛ ye ka taa se préfet ni sous-préfet ma musow ni denmisɛnninw maa minnu donna baara in na sa an na olu bɛɛ lajɛlen yira aw la an ka kibaruya nataw la n'an bɔra Faleyakaw fɛ yen Keba an bɛ taa Marokukaw fɛ yen minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale bɛ taamala Maroku ani maa caman taalen no ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye arabakaw u bɛ olu fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko minisiri ka nin taali a kɛ kun ye sa Maroc ni Mali bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin cogo min na sa diinɛ ko ta nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na alimamilakaw kalan kan ka kɛ olu kunna o tako wɛrɛw k'olu sinsin k'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fasiri min ye baara in ye sa a bɛna na ni hakilila ye hakilima min na to diinɛ faamuya cogo ɲuman n'o ye silamɛ diinɛ min n'an bɛ o dɔn kosɛbɛ a bɛ se ka don cogo min na maaw taabolo la baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ arabakaw fɛ yen min ye convention kura ye protocole kura ye o na sigi sen ka tɔgɔna bila sa ka kɛ ni alimamiw olu kalanni ye a bɛ kɛ nin kalo in tile 7 min ye arabakaw fɛ yen minisiri yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye minisiri ko sa ko a bɛ Marokukaw fo u ka nin timinadiya ni nin wulikajɔ in na yaasa ka se ka Mali dɛmɛ a bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ni diinɛ ko faamuyaliko ɲuman di a ka alimamilakaw ma cogo min na. Cebi Wajɛkaw fɛ yen n'o ye dugu ye ale bɛ Masina mara la bin taara kɛ yen dugu in ka maa 2 o bɔnna o nin na min ye duguden kelen ko o tununnen don maa kelen o fana jogina waleya in senfɛ bingali kɔni kɛra sa nin kalo in tile 3 Cebi Wajɛ a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛ ba 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye interfleuve ye nin waati in na sa dugudenw kɔni ye kibaruya minnu sɔrɔ ka di jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw ko olu ka waleya don kibaruya in yɛrɛ dangɛnɛmayara la fana marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen mara kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra sa ka bɛn ni ko ye ko min tun y'a to ni basigi ni lafiya kɔni kun nana kosɛbɛ min ye o ye marabolo fanfɛla la. Segukaw fɛ yen Surasiw ka kalanyɔrɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko EZO ale cɛdenw ka bɔko 20nan o kɛra min ye cɛden minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun bɛ nin kalan in na a yirala sa k'a fɔ ko kurunbo ko kuncɛli la sa min ye général de division Keba Sangare n'ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa dangan ye ale tun bɛ kɛnɛ kan Surasi kalanso bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa n'o ye général de brigade Musa Yoro Kante ale fana tun bɛ yen ka taa fara min ye maaba caman ka wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na Sidi Lamine n'o ye colonel Sidi Lamine ye ale yɛrɛ de EZO kan ale ɲɛmaa ye Banankɔrɔkaw fɛ yen denmisɛnnin sa minnu tun bɛ yen n'o ye Surasi denmisɛnninw ye maa 551 o de kɔni ye u ka jala sɔrɔ musolakaw ye maa 100 ye a la kalan in kɔni kɛra kalo 3 kɔnɔna na nka kalo 3 min don a ko dayira kosɛbɛ o la sa n'i y'a jateminɛ sa maa 533 o ye maliyɛn ye ko in na maa 551 kan min ye kɔkanmaw ye jamana wɛrɛ maa minnu nana sa Senegalikaw ka maa 1 tun bɛ a la Chad ka maa 1 Burkina ka maa 4 Centrafrique ka maa 1
Guinée ka maa 3 min ye Cameroun ka maa 2 Mauritanie ka maa 2 Niger olu ka maa 2 tun bɛ a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen sa min ye colonel Siri Lamine Traoré n'ale Ezo commandant ye a kɔni y'a ɲini denmisɛnninw fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ni galabu kan sabula u ye nin jala fɔlɔ min sɔrɔ nin o b'a to u ka se ka dɔ fara kan Keba Sangare ale fana y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara halisa wulikajɔ ni cɛsiri kan sabula jala min sɔrɔlen filɛ nin ye o b'a to baara nataw la ani don nataw la ka se ka jala wɛrɛ ɲini ka dɔ fara u ka jɔyɔrɔ kan ko nka ko nin kɔni ye ŋɔni dɔ bɔlen u sen na yaasa ka se ka jala tɔ ɲinini ani surasiya tɔ kalan ɲinini k'o ɲɛdɔn karamɔgɔw Keba Sangare ye olu fana fo kalanden 2 taara sa ka bɔ Burkinakaw fɛ n'o ye Marcelin Miriel ye ale ni Sebu Dilempo olu kɔni kumana kalandenw tɔgɔ la sa ka bonyamasegi kɛ ka sɔrɔ k'u ka jalaw ko olu bɛɛ lajɛlen d'u ma baara kuncɛli la sa min ye kalandenw ye sa u yɛrɛ fora kosɛbɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na yani Keba Sangare ale kɔni ka bɔ sa a taara ka taa ɲɛda Segu gouverneur kan n'o ye contrôleur n'o ye général Suleiman Traoré n'ale commissaire général de brigade ye Segu gouverneur u taara ka taa ale fo yani maa minnu taara nin ko kɛnɛ kan u ka segin ka na Bamako Keba waliya min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen a kɔlɔlɔ wulila Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe olu ka gɔngɔn teri usine n'o bɛ ciment dilan ciment tɔni tun ye 7,000 ye bi k'a taara yɛrɛ sɔrɔ 20,000 na kɔlɔlɔ in kɔni bonyana sabula hali baarakɛla minnu bɛ usine na usine datugulen don maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko usine in kɔni tiɲɛ don bin kɛra u kan u ka yɔrɔ kɔni baara jɔlen don nka min ye ciment min dilannen don u bolo u kan ka se ka o feere maaw ma o feereli fana tɛ ka se ka kɛ sabula baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen ma hakilina kelen sɔrɔ fɔlɔ ka se ka baara kɛ gɔngɔn teri usine baarakɛlaw olu kɔni y'a yira sa k'u bɛ so wa min ye baara ta waati o fana ma fɔ u ye client kɔni minnu bɛ ciment san sa olu dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko olu y'u ka so devis kɛ ni sɔngɔ min ye o ye 17,000 ye 20,000 o se tɛ olu ye nka o bɛɛ n'a ta dɔw bɛ k'a san sabula maaw kɛcogo olu tɛ kelen ye ka kɛ ni nin ko in ye simanko yɛrɛ hukumu kɔnɔna sa ko fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ minisiri min bɛ an ka jagoko kunna ka se ka fɛɛrɛ tigɛ sa yaasa sɔngɔ ninnu kana taa yɔrɔ jan na sabula min ye Bamako kɔnɔna sa kɛnkayiri dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko a sɔngɔ yɛlɛla sɔngɔ yɛlɛko hukumu kɔnɔna Keba an bɛ taa Gawokaw fɛ yen taji ale yɛlɛla ye jɛkulu minnu bɛ yen sa n'o ye sifinnakaw ka tɔn ye ka taa fara consommateurs ka tɔn kan ale ni taji feerelaw ani gouvernement yɛrɛ ka maa minnu bɛ yen sa olu kɔni jɛra sa ka baro sigi kɛ yaasa taji sɔngɔko a bɛ se ka lajɛ cogo min sabula min ye taji ye litiri 160 a kɛra o de ye Gawo kɔnɔna na maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔko ka ca kosɛbɛ min ye studio tabani maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ in sen fɛ a yirala sa ko ka taji kɔni sɔngɔ to 160 la dugudenw ko u ka lajɛlen ka sɔn o ma yaasa min ye lafiya ka na yanni taji kura ka don Keba Defu ale ɲɔgɔndan jaabi ma se ka bɔ hali bi min ye ba numanfaya fan fɛ Bamako ya tɛgɛ dara maaw kan brigade d'investigation judiciaire maaw fɛ olu ye école karamɔgɔ ale ni conseil d'orientation dɔw olu minɛ n'o ye maa 18 ye kibaruya in kabini juin kalo tile 19 a yɛrɛ sa ko min ye tile 14 bac defu yɛrɛ bannen kɔfɛ lakɔlɔsili de nana kɛ sa ka kibaruya sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye ko dɔw bɛ ka kɛ ba numanfɛyan fan fɛ Bamako yan min ye denmisɛnninw dɔw ka notiw ye k'olu bɛ ka falen u bɛ ka falen maa jumɛn fɛ sa o ye conseil d'orientation maaw ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ examen in yɛrɛ corrigeli n'o ye defu corrigeli ko hukumu kɔnɔna na ye kibaruya nana sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in bɛ sen na min ye bisi maaw ye olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ ko in ye tiɲɛ ye koyi yanni k'u k'a ka Keba u ye procureur min bɛ sigida 3nan kɔnɔna na u y'o ɲininka o y'u yamaruya sa k'u ka baara kɛ baara kɛlen sa o de y'a to sa min ye tribunal de grande instance commune 3 kɔnɔna na ale y'a ɲini brigade d'investigation maaw fɛ sa u ka sɛgɛsɛgɛli dɔ boloda sɛgɛsɛgɛli sɔrɔlen kɛlen sigilen sen ka Keba o de y'a to sa min ye ba numanfɛyan fan fɛ n'a b'a fɔ ma ko rive gauche ale correction kɛla minnu bɛ u ka académie yɛrɛ jabala kɔnɔna na ani a correction yɔrɔw la sa a yira k'a fɔ sa ko note minnu kɔni dira ekɔlidenw ma a caman ba o falenna koyi minnu tun tɛ se ka passe cogo si la olu caman passera maa 200 a n'a kunkanfɛ denmisɛnninw na olu ka note bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka note d'u ma min b'a to u bɛ se ka passe waleya in kɔni tun bɛ kɛ cogo di sa u tun b'u dɛn de ka na sa ka na note lajɛ kalanden minnu tɔgɔ dilen d'u ma ka kɔn k'a lajɛ olu ka note bɛ cogo min ka sɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen ferekete yɛlɛma ka note d'u ma min bɛ Keba dɔgɔnin tun bɛ passe o donc y'a passe le pewu nka bisi maaw y'u tɛgɛ d'a kan ka ɲininkali busamisɛn k'aw la k'aw ɲininka sa
aw minnu yɛrɛ ye nin ko in kɛ a ko kɛra cogo di keba i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye ekɔli karamɔgɔw ye u yɛrɛ ka sariya siraw fɛ min ye nin waleya in bɛ kɔn an ka code pénal kura fana siginiden 213 ngɔri 2 o fana b'a kɔn o de la sa maa min bɛ ni ale bɛ bisi yɛrɛ kunna bi n'o ye contrôleur principal de police Mahamadu Solo Jakite ye a ko ko olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen banna maa 18 u bolo dara olu ka k'olu bɛɛ lajɛlen ɲininka n'Ala sɔnna ma sa u bɛ taa n'u ye kiiri tigilamaw fɛ yen sigida 3nan kɔnɔna na olu min ko ka enquête dayɛlɛ Amadu Lasana Konare nin ye ale ka fasiri ye min bɛ bɔlɔlɔ o sira sanfɛ ka taa tɛmɛ ORTM ale fana ta ka o ye jaw nu olu bɛɛ lajɛlen bɔ ka ban télévision soba o yɛrɛ la keba ko sanji kan k'an kɔlɔsi min ye nin sanji ye sa Mali météo maaw u ka bi kibaruya la sa u y'a yira sa ka fɔ ko sɔgɔmadafɛla in na kɔni ko san bɛna Tumutukaw fɛ yen Douanza Moti Baɲangara San Segu Kayi olu bɛɛ lajɛlen k'olu k'u sigi ni sango ye wa bi tile kelen fana kɔnɔna na fana ko yɔrɔ minnu bɛ yen n'o olu tɔgɔ filɛ nin k'olu fana k'u sigi ni sango ye Bamako bɛ o la Sikaso b'o la Joyila b'o la Kulukoro Nara Buguni ani Ɲoro ni Kita Kita fara ka de o nda Kita kun t'a la u y'a fara kan Kita wa fana ko min ye su kɔnɔna na keba Gawokaw ni Menagakaw ani Kilalikaw k'olu k'u sigi ni sanji ye tile in kɔnɔna na météo ko fana ko u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ji minnu bɛna na jigin keba k'a barika ka bon yɔrɔ dɔw la ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la minisiriso min bɛ donimata ko kunna ale ni bolimafɛn ko olu de kɔni ye ni bataki bila ka na ka bɔ Mali météo ale yɔrɔ nin y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanji ko ye keba maaw k'u hakili to u ka téléphone portable la Seko Jaki ka juma tɛmɛnen ɲɔgɔn ye sen fɛ u ko samiya daminɛ ni sisan cɛ min ye sanpɛrɛn ye a ye maa 2 o de fa a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 9 de la donc maaw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ ji fana bɛna na caya kosɛbɛ nin waati laban ninnu na a kana kɛ maaw ɲɛna ko samiya ko a ma na a tɛna na bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la wa ni san bɛna fana a ye yirikɔrɔlaw to yen potokɔrɔla a y'olu to yen parapluie minnu b'aw bolo n'olu fana nɛgɛw de b'u la a y'olu fana bɛɛ lajɛlen falen yaasa a bɛ se ka tanga cogo min na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la Jani ale sanfɛ Keba Jalo tun bɛ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Ala ka dɔgɔkun timɛko ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamanaw tanga min ye an ka Mali kɔnɔna na sa wolomasiri tabaw Keba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ u foli la su ani tile wulikajɔ ani basigi baara kɛcogo ɲuman na togodaw fana na maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'u ka duguw lakana bi an b'u fana fo kosɛbɛ marabolo caman kɔnɔna na o baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ an b'u fana fo halisa Ala ka bɛɛ lajɛlen tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45